Alamisa septembre kalo tile mugan naani san 2020 aw minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. CEDEAO ka ciden jɛkulu bɛ Mali kɔnɔ. A ka fɔ ka bɛnna bɛ ye furancɛla fanga président sigili kɛnɛ kan sini. Ni aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. CEDEAO ka ciden jɛkulu donna Mali kɔnɔ araba sɔgɔma septembre kalo tile 23 san 2020. U ɲɛmɔgɔ ye Nigeria jamanakuntigi Goodluck Jonathan ye. Ciden ninnu bɛ to Mali kɔnɔ yan fo juma kalo tile 25. U nakun ye CEDEAO ye laɲini minnu kɛ a ka lajɛba balalen senfɛ Accra Ghana faaba la. Septembre kalo tile 15 furancɛla fanga sigiliko la sen kan k'o baaraw kɔlɔsi. Midi tɛmɛnen CEDEAO ka fɔkan bɛnna na nɔfɛ jamaw yera kɔlɔsili baara dɔw kɛnɛ kan Hôtel Salam na. Ministriw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ, CEDEAO kolatigɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ, MINUSMA ka ciden Mali kɔnɔ ka fara Afrique keleya tɔnba ka ciden kan nin bɛɛ tun b'o kɛnɛ kan. O la fan fɛ lajɛ wɛrɛ kɛra. Nanzara jɛkulu jamana minnu bɛ diɲɛ tɔnba ONU ka basigi sabatili jɛkulu kɔnɔ, o lasigiden ninnu bɛ Mali kɔnɔ. CEDEAO ka ciden jɛkulu n'olu ye ɲɔgɔndan ye kɛ. CEDEAO jamanaw ka lasigiden minnu fana bɛ Mali kɔnɔ, o n'olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye kɛ. Bi alamisa, CEDEAO ka ciden jɛkulu ni sɔrdasi jɛkulu CNSP bɛ ɲɔgɔn ye kɛ. O kɔfɛ u bɛ taa foli bila furancɛla fanga président sugandilen Badaw la. Sini juma kalo tile 25 o ye Badaw sigili ye fanga la Bamako lajɛkɛsoba CICB la. CEDEAO ka ciden jɛkulu bɛ ye o kɛnɛ kan. U mana kuncɛ u bɛ kunnafonidi lajɛ kɛ ka sɔrɔ ka kanbɛ da ɲɔgɔn ye. Tuma min na a lasira ko colonel major Badaw sugandira ka kɛ furancɛla fanga président ye, Choguel Kokala Mayiga y'a jira jɛkulu M5 tɔgɔ la k'olu dama don o sugandili baaraw la. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min tun kun kan ka sigi sen kan furancɛla fanga sugandili la, Choguel Kokala ka fɔ la CNSP ɲɛmɔgɔw ye bataki ci olu ma k'a jira k'u ka mɔgɔ 2 di minnu bɛna don o jɛkulu in kɔnɔ. A ko olu fana ye bataki ci sɔrdasi jɛkulu ma ka faranfasiya dɔw ɲini. N'o ye mɔgɔ hakɛ min bɛna ta a kama, mɔgɔw cogoyaw ye, tɔn bɛ ka mɔgɔ hakɛ dita ani sarati minnu kɔfɔlen don furancɛla fanga président na dakan sugandili la. A ko fana jaabi min sɔrɔla olu ni CNSP ka lajɛ la k'o sera sɛbɛn laban di u ma. Choguel Kokala ko sɔrdasi jɛkulu ma olu ka laɲini si kelen jaabi. Nka k'u kɔni sina ka Mamu Diko kelen de wele k'o don furancɛla fanga président na dakan sugandili jɛkulu kɔnɔ, fɛn ma sara olu la tuguni. Choguel Kokala Mayiga ko ci lasera kerecɛndiyɛn ɲɛmɔgɔw ma k'u ka mɔgɔ di. Ka k'olu y'a jira k'u ma jigi nin jɛkulu doni ko la. Sabula ko diinɛma ɲɛmɔgɔw sendonkun tɛ nin ye. K'u kɔni ka duwawu b'u ye. Mali silamɛ diinɛ tɔnba kɔni ye mɔgɔ di minnu donna furancɛla fanga président na dakan sugandili jɛkulu la. Olu ka mabɔw kɛra Sheikh Ali Umar Cham ani Mamadu Jamutɛnɛ ye. Dunfɛnw cogoya Mali kɔnɔ. Balo hakɛ min lamaralen don, o bɛ jigiw sigi. Balo hakɛ min bɛ bolokɔrɔ Mali kɔnɔ bi, o bɛ jigiw sigi. Hali ni y'a sɔrɔ ko CEDEAO ka gɛrɛntɛ sigili Mali kan, o bɛ kalo 1 bɔ sa. Mali jagoko ɲɛmɔgɔba Bugadari Dunbiya ye kunnafoni ninnu di kunu araba septembre kalo tile 23 san 2020 baloko cogoya kan. Julaw donna ni hakɛ min ye ani hakɛ min bɛ julamisɛnninw bolo jamana kɔnɔ ko dɛsɛ cogo tɛ fɔlɔ. Dunfɛn minnu ye malo ye, sugaro, tulu ani nɔnɔ tɔw ye, CEDEAO ka gɛrɛntɛ tɛ Mali kan olu doni na jamana kɔnɔ. Hali ni y'a sɔrɔ dunfɛn dɔw sɔngɔ yɛlɛmanen don dɔɔni, o sababu bɛɛ tɛ CEDEAO ka gɛrɛntɛ nɔ ye. A caman sɔrɔ cogo ani sɔrɔ yɔrɔ de b'o kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunfɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan n'o ye jaba, yiridenw, ku ani legimi dɔw ye, olu sɔngɔ bɛ sanfɛ dɔɔni. Ka nin bɛɛ la, min kanunen don o ye CEDEAO ka gɛrɛntɛ wili ka bɔ Mali kan.
Mali bɛ bɔnɛ fɛn caman na ka sababu kɛ CEDEAO ka nin gɛrɛntɛ in sigili an kan ka d'a kan a bɛ gɛlɛya don nafoloko ni adamadenya la ani jamana tɔw cɛ. N'a fɔra Mali ka taa ka sanu kɛ Moritani, Algérie ani Maroc batodonkanw na, u tasara n'u dɔn saraw ka ca. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na. Nin baara nin kɛra Amapu ni NCD ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kan.